Tell me what you want. This time I won't take it to the heart. Cause I know we won't make it out. I've heard it all before. Yeah, tell me what you want. Let me hear that I'm the only one. You know that we won't make it out. We've heard it all before. It's alright. It's alright. Cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangana na aw ɲuman ye surukari kɔnɔna la bi an ka bi jɛmukan sigilen bɛ mun de kan an ka bi jɛmukan sigilen bɛ assise nationale de kan assise nationale mun n'an ka président son excellence Assimi Goïta président de la transition a bɛ ka mun ɲininkali kɛ a n'a ka premier ministre son excellence Choguel Maïga walasa an ka se ka sigi ka fɔ ka da kan sigi ka fɔ o ye damu ye an ka bi jɛmukan sigilen b'o de kan a balimakɛ edi de don u bɛ ne wele ko dante kow bɛ yen bi dɛ wa kow bɛ yen an ka taga. Ay, coming in, yeah, flex. I just wanna win, yeah. LABB, who we running with, yeah. 2233, I'm on 10 again, yeah. State your name, big bin dope on flame. I just switched the lanes. Assise nationale sika fɔ o ye damu ye ne balima lamɛnbagaw diɲɛ dugu fɛn fɛn jɔra diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ jɔra ni sika fɔ de duba a tɛ se ka sigi ni bɛnka fɔ tɛ ni sika fɔ tɛ kanu duman a se ka kɛ ni sika fɔ tɛ hali cɛ n'i bɔra muso nɔfɛ n'i b'a jala de fɔlɔ an bɛɛ b'o dɔn mɔgɔ bɛ yen ni si tigɛ galan bɛɛ b'a dɔn ko kumakan de bɛ hali muso ɲuman sɔrɔ i bɛ sɔrɔ wari min b'i bolo o bɛ sɔn ka diya ye kumakan de b'a sɔrɔ donc sika fɔ o de bɛ fɛn bɛɛ jɔ parce que ni sika fɔ ma ko min ban kɛlɛ se k'o ban son excellence Assimi Goïta a b'o de dɔn parce que marifatigi don a bɛ kɛlɛ ɲɛdɔn ni kɛlɛ ko don a b'a ta nɔgɔya la un coup sec a y'o kɛ ka yira an bɛɛ la o n ka cɛ n bɛ sa o ma se ala ka la koyi. Alahu Taala ka ladilikanw don an bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ a kalama n'ala ye si d'an ma jamana nin bɛ dilan o walahi a bɛ dilan a bɛ minnu bolo sisan ninnu ka waati bɛ tɛmɛ ala bɛna denmisɛnnin dɔw di an ma walahi a bɛ jamana nin dilan a tigi ka nali tɛ diya an si ye parce que gere kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ mais n'an kɔni sɔnna a tigilama bɛ jamana nin dilan a b'a d'an ma an bɛ tila k'an waso n'a ye hali jamana malolen min filɛ jamana kɔ kan nin jamana bɛ tila ka dilan fo maaw bɛ visa ɲini ka na cu Mali kɔnɔ. Mais cette fois-ci son excellence Assimi Goïta il veut que an ka assise nationale de kɛ ka sigi ka fɔ ka bɛn ka fɔ ka kuma kelen kelen kan ka bɛn fɛn kelen kan an bɛɛ sɔnna mun ma o la an ka jamana dumanba in an ka jamana ɲumanba in an ka jamana barikalen in walasa an bɛ se ka an ka jamana structure cogo min na ka taga Mali kura la Mali kura min n'a daminɛla déjà Mali kura min n'a daminɛla déjà ne balima lamɛnbagaw Mali kuma daminɛla kuma tɛ Mali kura daminɛla n'i ko k'i cɛ ka ɲi su fɛ ni dugu jɛra bɛɛ bɔ a kalama pour que i ka nkalon bɔ n da les faits de Assimi seulement pendant 4 mois au pouvoir ne y'a fɔ a y'a compter nɔfɛ kelen water fountain Assimi Goïta a ye water fountain n'o ye jibɔ mansin ye forêt a kelen bɛ k'a cari Mali fan bɛɛ fɛ ala ma daminɛ fɔlɔ a y'a compter nɔfɛ fila expansion of a hospital dialysis machines i faamu pour les cancers patients i faamu dialysis c'est très très important à l'Amérique ça c'était une machine très chère i faamu a y'o fana expansion kɛ a kelen bɛ ko machine cari Bamakɔ kɔnɔ i b'a fɔ ko ɲɛjugula kari a y'a compter nɔfɛ Saba construction of a road n'i y'a mɛn diɲɛ ka di n'i y'a mɛn i ka dugu ye duguba ye sira de b'a kɛ dɛ an bɛ vi monde commercial de la transaction sira de diɲɛ ko bɛɛ ye
président son excellence a b'a yɛrɛ kalama a bɛ ka goudron fɛnɛ dilan Mali la très rapidement wa a bɛ ka ɲɔgɔnɲɔgɔnin de i m'a faamu a bɛ ka partenaire surtout Chine ni diɲɛ bɛ ni ɲɔgɔn cɛ chinois ni diɲɛ mɔgɔbaw minnu b'u yɛrɛ kalama minnu ye diɲɛ tɔw jɔ i ye faamu donc goudron fɛnɛ bɛ ka dilan an ka jamana kɔnɔ o tun tɛ saba ye 4 a y'a compter nɔfɛ n y'o de fɔ n ko ɲɛdimi de don koyi kunkolodimi tɛ nin ko in ye kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don 4 train and railroad e ma dɔn an ka so man jan terrain gare la i ye faamu Dar es Salaam filanw kɛrɛfɛ Wolofobugu an bɛɛ b'a dɔn ko terrain jɔra a mɛnna depuis an y'an ka visa ta ka bɔ Amérique terrain jɔra han a nana ala ma o kɛra ka fɛn fɔlɔ de b'a ka fɛn filanan a ye terrain fɛnɛ bila sira kan hali yɔrɔ bɛ k'a lajɛ arayo kuraw bɛ ka da o tɛ 4 ye 5 a y'a compter nɔfɛ n'i y'a fɔ 5 power and electricity 4 group of a power source group electrogen i ye faamu n'i y'a mɛn ko Mali courant ko ba in bon 5 ans bon kunkan u nana ka n ka compteur bɔ compteur siɲɛ na a ma fɛn ka ɲɛ an ka taa Abidjan an ka taa Alassane nɔfɛ Sénégal bɛ misa ala na kira kɔgɔji tɛ yen mana kan fɔlɔ mɔgɔ dɔ la n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko jamana jɔn in n ko subaga tɛ i mago tɛ koloni filiya la i mago tɛ ka taga bololanɛgɛba don i tɛgɛ la bagako tɛ nin na yan jamana jɔn ye intentionnalité de ye o dɔrɔn de don n'a y'i diya o de don n'a m'i diya o de don a filɛ nin a bɛ ka mun de kɛ tuguni power electricity 4 group of a power source a nalen bɛ ni groupe électrogène 4 de n y'o de fɔ 4 mois au pouvoir 4 sources 4 groupes électrogènes e ala na kira hali n'i jugu ye zonzan ye a fɔ sa k'a tulo ka bon sa hali n'i jugu ye zonzan ye a fɔ k'a tulo ka jan sa ma tila dɛ 6 a y'a fɔ nɔfɛ 6 4 helicopters of a world hélicoptère 4 bɛɛ bɔra kalama ɲɛdimi de don kɔnɔdimi tɛ i ye faamu et puis n k'a ka kow a bɛ mɔgɔ la siran 4 mois au pouvoir 4 hélicoptères ala na kira ko cɛ bɛlɛ ye joli 4 donc a y'o de kɛ o ni marifaw ni bomu o ni fɛn caman caman fɛn bɛɛ tɛ se ka fɔ mɔgɔ se k'i ka kɛlɛ kɛ fɛn bɛɛ yira o tɛ 6 ye 7 n k'a fɔ nɔfɛ 7 normalizing salary hali salary minnu tun tɛ se ka sara a y'o bɛɛ fɛnɛ a bɛ k'o fɛnɛ mun normaliser o tɛ 7 ye son excellence Simbon ne b'a wele de ko Simbon o ne yɛrɛ ka tɔgɔ dilannen de a la Simbon awayi parce que mɔgɔ bɛ Simbon kɔrɔ dɔn Simbon a tɛ kɛ bote ci Simbon la dɛ n'i ye bo ci Bugundi la fo k'i se ta ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ Shegi stabilizing education system ka tila ka n ka education system a bɛ k'o stabiliser a ye wariw alloquer ɔkɔlisow jɔli ni ɔkɔlisow répareli la o kɛra an bɛɛ ɲɛna a yɛrɛ taara a biriki fɔlɔ da komi maliyɛn den dɔw bɛ yen foyi man d'olu ye yɛrɛ la ɲinan kɔ ok donc an k'u hakili lajigin o tun tɛ 8 ye ma tila fɔlɔ dɛ a bɛ kɔnɔ ko n tilala de 9 ala na kira maliyɛn den bɛɛ bɛ kasi fɛn kelen min na corruption and investigation a bɛ ka corruption fɛnɛ kɛlɛ alors na ɲa mɛn ko an ɲɛ b'a la journal kɔnɔ u ye général dɔw minɛ tuguni an ɲɛ b'a an bɛɛ b'a dɔn ala ma daminɛ fɔlɔ mais n bɛ mun ɲini a fɛ n y'o fɔ n ka vidéo dɔw la ka tɛmɛ n k'a k'a ko teliya n bɛ n'a kun fɔ Asimi yanni ka bɔ n ka kuma la kun jumɛn na a kan k'a ko teliya ne yɛrɛ ye maliyɛn de ne ye maliyɛn de maliyɛn anw filɛ nin ye an tulo jalen don kojugu donc Asimu i k'a dɔn ka fɔ ko maliyɛn den de bɛ ka kuma i fɛ i ye faamu n'i y'a ye tubabuw ye anw mara i ye faamu u ye kantigɛli de da yira an na i ye faamu maliyɛn filɛ nin ye n'i ma kantigɛli da yira la maliyɛn den kolon dɔw bɛ yen n'i ma kantigɛli da yira u la bɛɛ ni ala na kira cɛ Asimi u b'i lakari wa an tɛna se k'a sɔn k'i lakari an ɲɛna wa n'i lakarila an ɲɛna i tɛna se k'a fɔ k'an m'a f'i ɲɛna mɔgɔw dɔw bɛ yen i b'olu kantigɛ de très vite et puis on te donne l'autorisation de le faire i ye faamu ma tila fɔlɔ compteli la n k'i ma n ko 9 corruption and investigation an bɛɛ bɔr'o kalama wa ala ma daminɛ n ka k'a ko teliya halisa tan bolodenkɔni tan de bɛ hadamaden na tan dɔw ta ye 9 olu bɛ hakɛ to mais tan de bɛ mɔgɔ caman na i ye faamu tan military school l'école de guerre a bɛ k'a jɔ
avec à implémenter o la cinéma mɔgɔ si tɛna fɔ k'i bɛ molobalakanw na tuguni i b'a fɔ ko faransi pd zakeni musokɔrɔba kanuna in mɔgɔ delankolon i ye n faamu delankolon un bonarien du tout un petit français qui ne fait que dormir avec sa maman et ses mères i ye n faamu des homosexuels l'organisation des homosexuels que nous tous nous sommes au courant. Donc avec armée de guerre créée an ye o la an bɛ se ka an jɔna an yɛrɛ ye sini ma o kun tɛ taa nin kelen speaking our language as a national language ala na kira aw ye mɔgɔ n'i bɛ jɔnya la n'i bɛ mɔgɔ ka mara kɔnɔ n'i dɛsɛra i b'i ɲɛsin jɔn ma i ma tigi kɛ fɔlɔ an tun bɛ faransi ka mara kɔnɔ tiɲɛ don u ye kubɛ kelen kelenw jɔ u ye lakɔlisow jɔ u ye dɔgɔtɔrɔso kelen kelenw jɔ ka na y'a kɔlɔsi u y'o baaraw kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ u sigilen bɛ yen de ka n'olu tun sigilen tɛ yɔrɔ o yɔrɔ o mago ma k'o la o tuma u ye baara fɛn fɛn kɛ an ka jamana kan yan u y'a kɛ de k'u ka sigili nɔgɔya u y'a kɛ de k'u ka diɲɛlatigɛ nɔgɔya u y'a kɛ de awa olu yɛrɛ ka a diyabɔ n'o tɛ n'a y'a sɔrɔ u y'a kɛ jamana dilanli kama u ye min kɛ duguba kelen kelen na u sigilen bɛ yɔrɔ min na u tun kan ka jɛnsɛn jamana kɔnɔ k'a kɛ jamana fantan naani bɛɛ la nka n'i ye u m'a kɛ barisa olu sigilen bɛ yɔrɔ min na u y'a ɲini k'o yɔrɔ dɔrɔn de dilan o tuma ni maa dɔw bɛ yen nɔ ni hakili t'u la n'u b'a fɔ a tubabu y'anw dɛmɛ nka a ka kan k'a dɔn tubabu ye dɛmɛni min kɛ u ye nafolo min don an ka jamana kɔnɔ k'o baara n'i ye o bila u ye nafolo min bɔ an ka jamana kɔnɔ o kɔrɔ jate tɛ dɔn a la. an ka kuma Paul Kagame ma dɔɔni an ka kuma Paul Kagame ma dɔɔni ka da kan ko Aaron Gripin a bɛ marché minnu la ni jamanaden mɛnna molobaliya la ni jamanaden malo dɔgɔra k'a siri tigɛ fo k'a dama tɛmɛ f'i ka i tɛgɛkuru de kɛ nɛgɛkuru ye pour que a k'i kuma ka mɛn i ma nɛgɛ gɛlɛnna cogo cogo n'i ye marteau kɛ ka nɛgɛ gosi dɔrɔn a bɛ tilen donc ni jamanaden tiɲɛna ka se niveau dɔ ma i b'a fɔ ko anw tiɲɛna cogo min na n yɛrɛ b'a la anw tiɲɛna cogo min na ka se niveau min ma f'i ka nɛgɛkuru de kɛ ka anw gosi pour que an ka bɔ an yɛrɛ kalama Paul Kagame parmi within 190 countries in the world, Rwanda ranked 29, the second best African nation in the world. Niye jamana keme ani bikonton taka lajɛ diɲɛ fan bɛɛ kɔnɔ. Rwanda est 29e né partout dans le monde. Il revient en deuxième. Dans le monde, il est 29e dans le monde. Afrique bɛɛ taka lajɛ. Rwanda est en deuxième position après Mauritanie. Second best African nation after Mauritius. Et bien, jamana mi 94 ou me kɔlɔlɔ kɔnɔna la Aaron Group nana n'o ye nɛgɛ bolo ye a nana k'i kun sigi Rwanda bɛɛ kun i ye faamu fo ka tubabu filɛ nin a ka tubabu sɔn na ba yan Angleterre anglais bɛ kɛ président ye o bɛ kɛ wura ye n'est-ce pas mɔgɔ si t'a fɔ ko ka bɔ yen mais ni Afrique président bɛ ka baara kɛ ka ɲa hali ni bɛ ka baara kɛ ka ɲa u b'a fɔ k'u bɛ tɔgɔ da o la parce que n y'o de f'i ɲɛna n k'u ye saccalage de maîtriser u bɛ mun de kɛ il commence à faire des réputations i b'a fɔ ko Faransi mulubali ye mun k'an ka président na i ye faamu n bɛna n da mɔgɔw la an kan ka mun kɛ Faransi la rapidement inchallah donc i ye Rwanda ka baara ye donc n'i ko sisan son excellence ko Rwanda président de y'i ka inspiration ye a bɛ fɛ ka Mali dilan ka tɛmɛ Rwanda kan n bɛ ka exemple dɔ de d'i ma bon mɔgɔw bɛ mananakan fɔ dɔw la den dɔw b'an ka jamana kɔnɔ u bɛ mananakan fɔ dɔw la e tɛ ka foyi k'ulu la e bolo ko i bɛ k'u toléré ko ne y'a f'i ɲɛna n ko maliyɛnw ye autorisation d'i ma an bɛ yɔrɔ min na sisan on doit que fo mɔgɔw dɔw de ka kɛ exemplaire ye pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ k'a dɔn k'a fɔ k'an tɛ kulonkɛ la tuguni i ye faamu an ye yamaruya d'i ma i k'u bila place la ni se k'a kɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma mun b'a kɛ i ye faamu parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen tellement que ne yɛrɛ Edi ne tigɛr'u la ni y'u tɔgɔ fɔ n ka so kɔnɔ dɔrɔn n b'u kɛ star ye quoi walayi n t'u tɔgɔ fɔ parce que denkolon ne tɛ denkolon tɔgɔ fɔ denkolon ye jɔn ye mɔgɔ min t'a dɔn ko dɔ tuma sera o ye denkolon de ne ka calcul la n ka cɛ o ye denkolon de ne ka calcul la parce que dusu b'anw kɔnɔ dɛ dusu de y'anw na bɔ Afiriki ka n'anw na yan an ma na yan ko yan ka d'an ye koyi
an nana y'a ni ko an bɛ baara kɛ ka kɛ fɛn ye de gré ou de force k'an ka jamana dɛmɛ den kolon hali ni jamana don tuma sera o tɛ bɔ a yɛrɛ kalama den kolon ye mɔgɔ de mɔgɔ min b'a yɛrɛ contredit tuma bɛɛ den kolon de ye mɔgɔ ye a tɛ ala yɛrɛ ye barika bɔ ale kan c'est à dire a tɛ bɔ a yɛrɛ kalama sinon ni mɔgɔ jamana ni jamana jɔ tuma sera i bɛ fɛn bɛɛ de bila kɛrɛfɛ ka na faso baara kɛ n ye faamu donc n'i ko k'i bɛ Rwanda k'i ka exemplaire son excellence ka tɛmɛ Rwanda la il faut que i ka Aaron Grepu de appliquer mashallah assise nationale si ka fɔ ye damu ye son excellence bɛ ka chance di Mali bɛɛ ma an ka sigi ka kuma parti politique ni Mali fɛn fɛn bɛ se ni mɔgɔ mɔgɔ kan ka bɛɛ ka sigi ka kuma ka bɛɛ invité an ka dialogue assise kɛ walasa an ka se ka an ka jamana tagabolo kura sigi sen kan o fɛnɛ tɛmɛnen kɔ o dialogue assise kɔnɔna la yan'o yɛrɛ ka se son excellence ne b'a ɲini fɛ la France must leave within a week or country an b'a ɲini fɛ son excellence Faransi ka bɔ an ka jamana kɔnɔ dans une semaine inchallah on veut que la France quitte notre pays dans une semaine inchallah malien bɛɛ ka bɔ aw bɛɛ ka bɔ bɛn le cerveau ni kulo bɛ na e k'i charge o la i y'a faamu pop and pop i y'a faamu yɛrɛwolo debout sur le rempart n b'a dɔn a bɛ k'a kuma fɔ ka ban a ka occupé o la malien den bɛɛ ka bɔ très rapidement semaine prochaine plus tard an bɛɛ ka bɔ Faransi ka bɔ an ka jamana kɔnɔ tout de suite munna Faransi kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔ munna Faransi kan ka bɔ an ka jamana kɔnɔ tout de suite n bɛna kun fɔ aw ye ne balima maliyɛnw ne balima lamɛnbagaw here is why Faransi an ka président de neni he insult all leaders o n'an ka ministre Faransi ko an bɛ ka mɔgɔ minnu wele ko président son excellence n'an ka cour suprême y'u lasigi an kunna ka serment voté bɛɛ ɲɛna Faransi président ko olu ka ko ils sont pas légitimes ya ala na kira tiɲɛ a ye kuma lamɛn sisan n y'a fɔ an ɲɛna n ko tubabu ye sacrilège de maîtriser sacrilège bɛ kɛ ni mun de ye kuma de don n y'a fɔ n ko kuma de ye diɲɛ fɛn bɛɛ la France doit quitter le Mali dans une semaine de gré ou de force son excellence le Mali tous les Maliens doivent sortir dans une semaine on va fixer la date yɛrɛwolo debout il faut vous en charger de cela la France doit quitter notre pays le plus vite possible parce qu'il a insulté nos dirigeants qu'ils ont été sélectés par notre Cour suprême. France Mali constitution neni ka Mali Cour suprême neni donc France bɛ bɔ an ka dugu de kɔnɔ i ye faamu France bɛ bɔ an ka dugu kɔnɔ France n'a pas de droit de parler de nos affaires. C'est pas leur business. Donc la France doit quitter notre Mali le plus vite possible. Pas plus d'une semaine. La France a une semaine seulement de quitter mon pays. Son excellence, on vous demande d'exécuter ça. Algérie la djeke. Algérie exemple ira France la bayana. Algérie exemple ira France la bayana. Kukama sadi la bo France, la kala foko France te seka tumu ka euro basique na na drobo ou avion bombardé. Muna yoke parce que action dieu kono ça compte. Ni asimi ka ni toko soro, ni on be ka asimi bonya parce que avec action no ira. Ne boro sanga action tant ani kelen ne fo. O re fitin drone asimi ga koketa ola. Ka laje ka ira kar dieu bela ko action mo ni be acter ça compte. L'action part plus que kuma muguba buka. Donc il faut en acter. France ka bonga jamana kono nkulobe malen do la o be ka fo ko comment dirais-je ko Macron kan ka bo président la malien nya fo yana ngo ay frafia in dablati il est temps parce que ba frafia ko te ki africain de ngo ki fari finino oni africain klentere ngo banene fari finino africain te aya ko langage u determiné la langage ngo neme ko lamni ye famu Macron be fɛn fɛn bɔ a da kɔnɔ français de b'a bila k'a fɔ donc a kana ɲina ko ale de ko sa tɛ se ka bouger n'a kunkolo tɛ donc a kana aw yɛrɛ kɛ à la dernière minute k'a b'aw yɛrɛ kɛ mɔgɔ sensitivité ye parce que aw bɛ guerre ko kuma fɔ aw da la aw bɛ kɛlɛ filɛ nin ye kɛlɛ ni bobarasiɲɛ tɛ bɛn dɛ kɛlɛ tuma bɛ yen kulonkɛ tuma bɛ yen négociation tuma bɛ yen on veut plus négocier avec la France de toutes les façons pas maintenant
un pays qui ose dire qu'ils vont pas quitter notre pays. Hein? Mais ils ont dit ça dans leur cour suprême, devant nous tous, il y a quelques jours seulement. Comment un dirigeant malien a l'audace de dire que c'est Macron qui doit s'en aller. Non, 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 on ne veut pas la France chez nous. Pas maintenant. La France doit quitter. Prends l'exemple comme l'Algérie. Il faut être exemplaire. Il ne faut pas avoir... exécution. Donc, France, le plus vite possible. France, il y a un président de Nini. Quand on a un président qui n'est pas légitime, il faut qu'on ait un ministre qui a autorisation de nous faire un France n'est pas massacré de Nini. France est Mali bere Nini. Donc, on a dit que Macron n'est pas France. Macron est fait une France ou Beredou, Soulé, la France doit s'en aller de mon pays, pas plus d'une semaine. Ils ont qu'une semaine ou plus ou moins pour quitter mon pays, Inch'Allah. Malin Diembeka Bo, France Gabo Anga Jamana Kono. Assise nationale, Kadakan, c'est que fort. Comment nous fait? Comment nous na pour les dames. Les faits de Assimi, seulement 4 mois au pouvoir. Son Excellence, assise nationale, c'est que fort et damoui. Ne kumene bulu ka fo ne bolma la membro ak me sukar konan la a bolma ke edidi do. Into next time, ciao, Kambe. This time I won't take it to